Bamanyare ched muso demsen mabakoroba limana ka ufo ka wali mando aunu mika radio juliba lameni watina ka jira ka fo minye kuna fundi semewe ulu lakali wati sira dongo do min kena mesi awye limana onege kan konoto mana sanga bi saba soro fuga se akanyeta ma joy radio juliba fiensrauka memi talike bamako ya mi lasilike keme ani duru ana kuma fufalaki se uga ufana ba lame keme ani tomi ana kuma fen kele 100.1 otea se uga ufe ya mi lame ufana ka ami se uga ubele jile foku walijmando bamako ga ku fana foku walijmando malide bele jile ka be foka be walijmando amba foyena au bismillah radio juliba kuna fundi gafe ulu lakali keneka kuma sokono Amadou Diallo Musa Sanogo bolobe nega karafela limana gafe follow bi mimbi talike le soir de Bamako ale kumana limana kuma mimbi talike kuma dumante sabu anga jamana den miye kelechewye mimbi talike finitigi ma bisaba ani saba limana kulu bina faso jo keneka jirala ka fo bamanchia wale dode mini ataraka anga finitigi usegre akera tesit limana u tesit na o fora wi ma hakili jigi ansongo maradela ansongo flene gawo ajirala ka fo soir de Bamako ka kumala ningali min kele do soir de Bamako fe yalma ko finitigi nyama kumbi fe ka chiende dogo nin ko in kunawa sabu ko in kera amena limana maaminu fara ako strategela olu da jonjo kuma don fona kera kunungo yere soir de Bamako ka kumala ako ma hakemi ni olu tora ni wale juguina dene temene matkalo tleta ani duru samba fla ani mwa ani kele ni postu mi fle ni tesit ani asongo che kilometre biduru ani duru gawo marakona la jirala ka fo wale juguin akera kasara buena kosebe sabu ni jatemene ke eta majori la seli minke ka combiner o kuma ma bisaba ani saba kuma fonga limana ajala ka fo ko fedi minye chef état major général des armées aya jira ka fo finitigi ma bisaba ani saba olu fara ma tan ani nani olu jogina olu la ma shegimbala olu yere ka joginda ka jugun kosebe onga limana ko finitigu fana u ma usigitende sabu minye bamanchima uye ma muga nywana uyolu fana fa bamanchima uchela limana état major e communiqué minke communiqué kono kuma de ba ajira ka foko abina fo jando de dara jami ni o daranga finitigu nye utarabe jande konala limana bamanchima u abi ma sigoroma keme chamambo ukumbe mobile munumbe nuba fuma ko pick-up ani moto unolu de karla nyogona akera tesit marabulo ina ani lele hoy oni nyogonche fasirika kumala ni oye soir de Bamako ya ako mimbi talike je anga finitigi do ko ni chira anogoni fe wala saka sekata demedo minye wale jugu inkera yoromina maminumbe ni olu jogina minisuma ka keleche minumbe malikona la yanno olu tara demedo banabato ma olu tagana kena solo olu se ka furake chugomina miye barkani Fransika keleche minumbiya olu fana ka panguru keleke panguru minumbe no helicopteru ye o fla fana kumbi sanfela fe olu bika armée deme ibana wala saka seka bamanjima ton ku nyini wala saka uye yaranya foto na kuma damnena mamunumbe ni olu fara ko ina dagoshi de kabo cheni kera kola kosebe wala soir de Bamako ka kuma la limana ajirala ka fo niye wale jugue abima hakili jigi kosaina wale jugu minun tugutugura nyongona bamanchi jekulu maufe min kera herema kono fleni ni jatemne ke Burkina ali ni Mali che fleni sigaso marala wale jugu tigilama uye utara yenno douane lemana ko da kolon chika tasuma wuli fem bela jilela mobilu ni bolomina fem kumbe yo lu bela jile chien katanu se fly wala ali ni jatemne ke sanka u feye no ajarla ka fo kosa ina fana o bamanchima kele nu limana ku tara tawli san o fana posula yinno o be minjira o e ka fo halisa limana lakana balia koni malila yanno ibi do de fo ka do to no te bamanchima u bilama u te senge u te nyine
u ka walejugu ala ye diɲɛ dongo do da u be nin walejugu nu de kɛ ka jamanadenw bila dusukasi kɔnɔna la. Walasa limanaw soir de Bamako ka kuma la halisa ni walejugu in kan a jarala k'a fɔ min ye collectif dɔ ye, collectif min ni o bɛ finitigiw yɛrɛ tɔgɔ la ko ale ye tasibila k'o kɛ ka ɲɛsin ni banbantɔ ninnu ma maa minnu tora kɛlɛdaga la. Limanaw ani fana u ye dugawudon kɛ armée maa minnu bɛ yen ni olu sera ka wulikajɔ kɛ walasa bamanciman ninnu tɛgɛ bɛ se ka kɛ u dɔw la ani minnu sera ka fa bamancimaw cɛ la cogo min na. O la collectif min ye nin ye ni o bɛ an ka finitigiw yɛrɛ tɔgɔ la u ko walejugu minnu filɛ nin ye ka tugu ɲɔgɔn na. Limanaw a ka kan jamana ɲɛmaaw ka halisa fɛɛrɛ dɔw de tigɛ, fɛɛrɛ minnu ni o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi ni walejugu ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na. U ye wele bila cɛmancɛ fanga ɲɛmaa Bandaw a ka se ka fɛɛrɛw tigɛ halisa ni wale ninnu Limanaw jamanaden bɛ se ka fama a ma cogo min na. O la u y'a jira k'a fɔ fana ko u bɛna taama dɔ kɛ, taama in Limanaw tasibila don, tasibila min ni ka ɲɛsin finitigi fɛn fɛn bɛ yen ko benna Maliko la. Limanaw kabi an ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fo kana se bi la a taama in yɛrɛ bilalen don ka avril kalo natɔ in tile 9 san 2021 a bɛ kɛ boulevard de l'indépendance kan nɛgɛ kanɲɛ 14. Limanaw ko nin fana ye hakilila ɲuman ye fasiri ka kuma la sabu ka tasibila kɛ ka ɲɛsin finitigiw ma ani ka u galabu dɔw la halisa u bɛ baara min na fasojɔ baara don o fana ka kan. Kuma ye nin ye dɛ, an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la. Limanaw ni an tora kunnafoniw lakalili la halisa min ye l'indicateur du renouveau ale kumana Dramane Alu Kɔnɛ ka dakuruɲɛ kelen bi a kumanen don min kan ko bɛnkan min bolonɔ bilala min ye terrorisiw ni kɛrɛnkɛrɛnniyala ɲɔnɔ mara la ani dugu sigibaw n'o ye donsow olu ni ɲɔgɔn cɛ. Yɔrɔ gouvernement y'a jira k'a fɔ ko ka kuma ɲɔgɔnya ko k'o kɛ jadisiw olu ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa kɔsa in na ko conseil islamique ye a ka ciden minnu bila ka taa segukaw fɛ yen ko ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala daga min kun dalen don Farabugu ale dara yɔrɔ Farabugu yɛrɛ kun kɛ b'a damana dugu ye Mali kɔnɔ bamancimaw ka walejugu sababu la maa tɛ don maa tɛ bɔ. O la bɛnkan min ni o kɛra k'a fɔ ko Katiba de Masina jadisi ninnu minnu ni olu ni Al-Qaida o Maghreb islamique maaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ani n k'a fɔ an ka laadala donso minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔnɔ mara la ko ka marifa ci bila ko ka walejugu fɛn fɛn bɛ yen ni o bɛ ka kɛ ɲɔnɔ mara in na maaw ka bagan sonyɛni maaw ka forow jenini ani ka baga maaw ma kungo kɔnɔnaw la. Limanaw k'u bɔnɛ u ni na ko ka a bɛɛ lajɛlen jɔ. Yɔrɔ o bɛnkan kɛra o conseil islamique ka wulikajɔ de sababu la. Dramane Alu Kɔnɛ ko bɛnkan in kɔni kɛra nka Limanaw bɛnkan in ni ani ko wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na min ni o ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen sabu min ye bamancima ninnu ye n'o ye Al-Qaida Maghreb islamique walima Katiba de Masina maaw ye olu de jɔkan ye ko fo armée min bɛ Farabugu dugu kɔnɔ k'u ka bɔ yen pewu olu yɛrɛ de ɲɛ tɛ fɛ ka Mali armée ye Farabugu dugu kɔnɔna la. Limanaw bɛnkan bilala ko min na ko ka marifaw bila aw ko aw ɲɛ tɛ fɛ ka jamana yɛrɛ lakanabaw ye. Yɔrɔ o ye ko fila ye minnu tɛ se ka ɲɛ. O la Dramane Alu Kɔnɛ ka dakuruɲɛ kelen in na Limanaw hali n'a sɔrɔ la a fɔra ko ka marifa bila bɛɛ lajɛlen sɔnna dɔw yɛrɛ dugu yɛrɛ sigibaa dɔw fana fɛla ye nin ko in ye sabu olu ko aya ko an ka finitigi minnu bɛ yen n'o ye faamaw ye ko minnu bɛ Farabugu dugu kɔnɔna la Limanaw ko kabi u taara u ma dɛmɛ min ni dugudenw mago b'o la u m'u ta ka ɲɛsin dugudenw ma n'o ye lakana sira ye sabu caman bɛ yen bi anake u ye jiginna sɔrɔ armée ka cɛden minnu bɛ Farabugu dugu kɔnɔna la. Dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Farabugu tora a yɛrɛ ma ten k'a kɛ i n'a fɔ a damana dugukolo Mali dugukolo sanfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ ye min ye bi Limanaw o de ye ɲɔnɔ marabolo jadisiw olu de kɔni ta ye ko ye bi min mana u ja u b'o kɛ min mana u ja u b'o fɔ wa o de bɛ labato dugudenw fɛ. Ale indicateur kelen a y'a jira k'a fɔ ko
limana ko CNT kɔnɔna la Conseil national de transition jɛkulu min ye nin ye ne ale olu de bɛ députéw nɔra bila cɛmancɛ fanga kɔnɔna la yɔrɔ maa b'a la min ni ale kalenkan ye ko fo colonel Asimi Goïta ale ka i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ne kan bɛ Isa Kawujim ma Isa Kawujim min ni ale de ye CNT yɛrɛ ɲɛma dankan naaninan ye limanaw ko kuma duguduguma kuma caman bɛ bi minnu ni M5 maakɔrɔ min ye nin ani fana yɔrɔ semasi ɲɛmaya limanaw a b'o la wa a t'o la maa kɔni t'a dɔ bilen sabu semasi maaw y'a jira k'a fɔ olu na a tɛ bilen o Kawujim kelen de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi limanaw ka wele da kan bila ko colonel Asimi Goïta ko fo a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ baara fɛn fɛn kan ka kɛ o ko siratigɛ la a b'o baara la jamana kɔnɔna la ni nafolo bɛ di walima ne u bɛ tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna la ko Isa Kawujim b'o baara la bi nka limanaw ko CNT maaw n'o ye a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn ninnu ye Conseil national de transition kɔnɔ caman bɛ bi olu ma sɔn a ka kuma in ma sabu caman ye a sigi ka tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ min fɔra ye o kɛra mars kalo tile 8 tɛmɛnen na CNT maa minnu b'a a kɔnɔna la n'o ye a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw ye a na kɛ min ye colonel Maliki Jaw ye ale min ye CNT ɲɛmaa ye ale ka yamaruya kɔnɔ limanaw k'u ye Kawujim sigi k'a jira la k'a fɔ a bɛ ka kuma min ta ka yala n'a ye jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko fo colonel Asimi Goïta ale ka kɛ cɛmancɛ ale k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ k'a sɔrɔ du cɛmancɛ fanga bɛ ka baara kɛ ni sariya gafe min ni o ye charte ye o article 9 a sariya jɔsen min bɛ yen o tɛ yamaruya di fiyewu ko maa i kɛra jamanakuntigi ye cɛmancɛ fanga kɔnɔ o i kɛra jɔyɔrɔbatigi fɛn fɛn ye ko e k'i kanbɔ jamanakuntigiya baara fan fɛn fɛn bɛ yen k'i kanbɔ a nɔfɛ article 9 tɛ jɛn n'o ye nka Isa Kawujim ko sariya in k'a bɛ se ka tunun sabu tɛgɛ min ye bolo dɔ si la si dɔ mɔn na o bolo kelen bɛ se k'a bɔ ko sɔrɔdasiw de ye charte sigi wa o sɔrɔdasi kelen fana bɛ se ka o charte kelen k'a yɛlɛma ka colonel Asimi Goïta ka a yamaruya a k'i kanbɔ a ma kɛ min mana ja sa wa indicateur ka fɔ la a ko ni ye jateminɛ kɛ limanaw ni kuma min ni a ti ka kɔtigɛ fiyewu Isa Kawujim fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a b'a kuma la a bɛ munumunu zalo yɛrɛ la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen wa jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɛmɛ k'u sigi k'a lajɛ o ko la hali jamana ka yɔrɔba minnu bɛ yen ni olu bɛ koromokari a bɛ ye olu kɛnɛ kan o kɛnɛw fana kan a b'a kuma fɔ yen nɔ ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw M5 RFP k'a bɛna fɔ ko tiɲɛ kan ka segin u ma bi sabu olu kun sɔminen don min na k'a fɔ ko san 2022 in natɔ in na jamanakuntigi kalata ko sɔrɔdasiw bɛ fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ u ta ye limanaw ni Isa Kawujim ka nin kuma in ni a ma gosi ka bɔ a da kɔnɔ k'a bɛna fɔ ko de waliyatɔ filɛ nin an dun bi hali waati min na ko sisan colonel Asimi Goïta a ma bɔ ka kuma k'a fɔ kuma in ale fɛla tɛ walima hala ni maa minnu ye fanga daraki n'o ye sɔrɔdasilakaw CNSP maaw olu si tɛ bi ko minnu kumana nin ko in siratigɛ la ni kuma ye an ye min bɔ l'indicateur de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la limanaw ni an tora fasiriw lakalili la min ye le challenger ale kumana challenger y'a jira k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ yen n'a fɔra ko olu bolo bɛ ci AstraZeneca la ɲininkali kɛlen don ko a na bɔ wa walima a tɛna bɔ nka ko in a jɛyara bɛɛ lajɛlen ye sabu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka i yɛrɛ ɲininka waati min na nazara jamana minnu bɛ yen ni olu de kɛra maa fɔlɔw ye ka fura min bɛ yen n'o ye boloci fura ye ka ɲɛsin coronavirus bana ma caman bɛ yen olu y'u ta boloci olu y'a ɲɔngiri fɔlɔ ka ɲɛɲini kɛ a ko la sabu ko a bɛ ka kɔlɔlɔ lase u ma o la min ye docteur Ibrahima Traoré ale min ye conseiller ale kɔni ye ko in jɛya bɛɛ lajɛlen sabu a ka bataki dɔ kɔnɔ mars kalo tile 16 min taara ka ɲɛsin comité scientifique minnu ɲɛsinnen don covid-19 bana kɛlɛli ma docteur Ibrahima Traoré ale min fana sugandira jamanakuntigi fɛ kɔsɔ in na k'a fɔ ko a ka k'a ka nɔnabila ye
coronavirus bana kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ ale ye nɔgɔ bɔ ko in na sabu a ka fɔ la a ko kuma cayalen don kosɛbɛ vaccin min ni o nana an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko AstraZeneca yɔrɔ an bɛ don min na i ko bi nazaraw ka kulu kɔnɔna na Union Européenne jamana caman bɛ yen i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw yarɔ olu ka jamana kuntigi yɛrɛ Emmanuel Macron ale de da y'a fɔ ko ka AstraZeneca n'o y'a boloci fura in ye ko ka a ɲɔngiri fɔlɔ sabu limanaw ko a bɛ ka jamanadenw lase yɔrɔ min ma o man ɲi o la n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ y'a ta sɔrɔ min bɛ tali kɛ mars kalo tile 5 tɛmɛnen in na dosi 396 o vaccin nana anw fɛ yan nɔ walasa ka se ka boloci o dabɔ an fɛ yan o la maa kura min filɛ n'ale sugandira ko ka coronavirus bana kɛlɛli baaraw ɲɛ bila n'o ye haut représentant du chef de l'État pour la lutte contre la COVID-19 Dr Ibrahima Traoré ale de ye joona cikan bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la comité jɛkulu min sigilen don faamuyali yɛrɛ kama coronavirus bana kɛlɛli la a ye lettre min ci u ma tarata mars kalo tile 16 san 2021 limanaw min ni a yɛrɛ maa caman y'a ye réseaux sociaux kan o bɛ kunba bɔ maa caman na sabu a jarala k'a fɔ waati yɛrɛ bɛ cogo min na a yɛrɛ ka kuma la Dr Ibrahima a ko bi a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bɔ kunba la sabu AstraZeneca min n'o ye vaccin n'a nana coronavirus boloci kama a ka ɲɔngiri fɔlɔ wa a ye yamaruya yɛrɛ di k'a fɔ ko baara in a na ɲɔngiri fɔlɔ yani a ko tɔ ka sidɔn sabu a fɔra jamana minnu na ko min ye vaccin ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ ye Dr Traoré y'a jira k'a fɔ an kɔni an ta sɔrɔ nka yani min bɛ tali kɛ OMS walima comité scientifique min bɛ Mali kɔnɔ yani olu k'u ka fɛla di u ka a baara in a baara fɛn fɛn ɲɛsinnen don a ko ma u k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ a jɔla k'a fɔ yɔrɔ dosi hakɛ min nana n'o ye dosi 396 in ye o t'a bɛɛ ye dosi min makɔnɔnen don an ka jamana kɔnɔ o bɛ taa 3 a n'a a kunkanfɛn na o de makɔnɔnen don an ka jamana kɔnɔ min kan ka kɛ boloci ye Mali kɔnɔna la yan nɔ nka a jarala k'a fɔ vaccin min ye boloci fura in ye ka ɲɛsin COVID-19 ma a ko a ɲɔngirila fɔlɔ challenger de ye nin kuma fɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni na ale challenger kelen in na limanaw ko ni ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ APCAM n'o ye an ka sɛnɛkɛlaw ka soba ye APCAM a jarala k'a fɔ maa 4 bɛ bi minnu bɛ a ɲɛmaya nɔfɛ o maa 4 la minnu bɛ ni olu de bɛna APCAM ɲɛmaya minɛ ko bi alamisa yɛrɛ ko a sugandiliw tɛ daminɛ a jarala k'a fɔ maa 4 minnu bɛ ni olu bɛ fɛ ka sigiyɔrɔ in sɔrɔ ka kɛ APCAM sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaso ɲɛma ye Buya Sila Bamako yan ale b'a la Kola Jalo ka bɔ Segu ale b'a la Amadu Angoiba ka bɔ Mopti o fana b'a la Bakari Dumbiya Kulukoro ale yɛrɛ ye Maɲɔ n'o ye kaba ye o filière min bɛ o ɲɛma ye ale ye a jala k'a fɔ délégué 38 olu de bɔra jamana fan bɛɛ fɛ ani Bamako district kɔnɔ yan u bɛna taa ɲɛma kura o sugandi walasa ka se ka min ye APCAM ale ɲɛma kura ka o sugandi nka limanaw tiɲɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o ye kalata ye Gundo Soni o de bɛna o tiɲɛ di bi ale fasiridi kelen limanaw a jala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka soba ni o ye CESIM Chambre de commerce et d'industrie du Mali limanaw ko ɲɛma kura sugandira maa min ye Isufu Bacile yɔrɔ ale de y'a yɛrɛ nɔna bila ale de kun ye ɲɛma kɔrɔ ye a y'i kanbɔ tuguni a tilala ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o kɛra ni maa 257 olu ka bolo wuli ye k'a fɔ k'u sɔnna Isufu Bacile a ka kɛ CESIM jagokɛlaw Mali jagokɛlaw ka ɲɛma ye a kun b'a ni maa min cɛ o ye Sanu Sar ye ale min ni bolo wuli kɛlen maa 9 olu de ko k'u bɛ sɔnnen don a ye nka limanaw a na kɛ Sanu Sar a ma sɔn jaabi minnu ni olu dira sabu a ka fɔ la ko in a ko ta ka taa n'a ye tribunal de bolo kan limanaw ko min ye nin ye ni a bɛ n'a fɔ an ka jamana in
an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ, gɛlɛya wɛrɛ sɔ bɛ da kɔnɔ, o ma mɔ dɔwɛrɛ bi ka ko ka fara a kan. O la transition ɲɛmaw kan ka lajɛ nin gɛlɛya misɛnnin minnu bi ka fara ɲɔgɔn kan. Yɔrɔ min ye kɛnyɛrɛ ye kaw jɛkulu min bɛ n'o ye CNPM ye, o ta bɛ kiri ɲɛma ka ban, o ma ban fɔlɔ. Ka jira k'a fɔ ni jagokɛlaw fana nana fara nin cogoya la, yɔrɔ ka kɔn biɲɛ u kun ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ fo u ye min ko la a bɛ san 10 bɔ kiri tigilamaw ɲɛma. Limanaw n'a fɔra ko nin fana nana fara o kan tuguni, a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye min bɛna jagokɛlaw olu ka farafaleli ko fɔ. Kuma ye nin ye, an ye nin bɔ challenger kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya bi kunnafoni la. Kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye, ale kumana. Limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko aéroport ka kɛnɛba min bɛ yen ni o ye zone aéroportière ye, a jirala k'a fɔ ko a so ci tako filanan limanaw ko bɛna daminɛ jamana ɲɛmaw ka fɔ la, sabu kɛnɛ min bɛ yen zena ni tali bɛna kɛ o la a bɛ taa hectare 5,000 ani 534 na, ko o de so yɔrɔ minnu b'a la ni so jɔlen don a la limanaw ko u bɛna ci. Indépendant ka kuma la a ko so ci tako fɔlɔ na gouvernement kun y'a jira k'a fɔ ko so ci baara min ye nin ye ko a tɛna jɔ dɛ, sabu aéroport ka kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen ko o bɛ aéroport ka mara kɔnɔna la, a kɛra yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye zone trouille ye min bɛ aéroport kɔrɔna tilebi la, avion bɛ pan yɔrɔ min na a bɛ jigin yɔrɔ min na, ni y'o suma a bɛ taa hectare 5,000 ani 534 na, ko o yɔrɔ so fɛn fɛn b'a la limanaw ko maa taara so jɔ a la k'a sɔrɔ i ma yamaruya a so ninnu ko se bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛɛ ci. Yɔrɔ baara in daminɛna ka maaw hakili jigin janvier kalo tile 14 tɛmɛnen na, o yɔrɔ la min ye hectare 1,600 ye, o de kun talen don o yɔrɔ la k'a so ci. Ministre min bɛ an ka dugukolo ko ni sogow kunna, Jɔnkɛ Jara, ale kɔni ye a laɲini k'a fɔ ko aya so ci in ko a tɛ jɔ dɛ, wa a baara yɛrɛ ko a bɛna daminɛ, wa don yɛrɛ tɛ fɔ maa ye a la, sabu ni don nana fɔ maaw ye a la limanaw ko zone aéroportière min filɛ n'a sɔrɔla maa minnu b'a yɔrɔ kofɔlen in na ko denmisɛnnin walima sifinnaka minnu b'a yɔrɔ in na u bɛ sɔn ka wuli u ni lakanabaw bɛ sɔn ka taa kari ɲɔgɔn na a baara in senfɛ, o don fana bɛna k'a damana gɛlɛya ye. Minisiri ko don kɔni tɛna fɔ maa ye, nka baara in ko a tɛna jɔ sabu a tako filananw bɛna daminɛ. Tako filanan min ye nin ye, a jarala k'a fɔ Falajɛ Kidalibugu o yɔrɔ dɔ b'a la, Sirakɔrɔ Guana o yɔrɔ dɔ b'a la, ani yɔrɔ caman maaw kɛmɛ ka so jɔ yɔrɔ minnu na ni a ma bɛn. O la minisiri ka fɔ la a ko transition bɛ fɛ ka se ka aéroport yɛrɛ de lakana, a kana kɛ aéroport ko yɛrɛ kana na dabila don nataw la, sabu sɛbɛn min bɛ Mali bolo ka aéroport sigi ni avion bi bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na an fɛ yan n'o ye licence d'exploitation ye, n'o kɛmɛ sababu ye aéroport b'a tɔgɔ la bi limanaw ni so ninnu ma ci ka bɔ yen walima a yɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛn ka a bila aéroport ka bolo kan limanaw aéroport ko yɛrɛ de dabilatɔ don nataw la. Jɔnkɛ Jara ko yani a ka se o yɔrɔ la maa minnu bɛ yen ni u kɛmɛ ka so jɔ a kɛnɛ ninnu kan limanaw u ka so ninnu ka jɛn a kɔ walima so ninnu u na ci ka bɔ yen. Abdul Damele ka fasiri don limanaw an y'a bɔ indépendant kɔnɔ, e ko an ti kunnafoni yɛrɛ bila ni kan yan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na. Kunnafoni ninnu lakɛrɛla Amadu Jalo fɛ, Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la. Ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe wɛrɛ olu lakalili kɛnɛ kan, yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ caya.